ja izatu tu ka lera da haifar kur'ani wa ULUMI lidar wurata ya ta ashar ni musa baka bile mun tuba duma kulukoka ni gara-bunya tuba kawo jama BORA ni nka kenanfa ma baca manku mekeneka bala bela jale karo oluna femun so la kado makronet chairman and diplom chairman fort hablo lajal elfein chairman ani ifinin chairman wali khalasun yamma ba alaikum ke ka kale ka faru caman chairman nana ka in ka ase ka jala tikka fukasi a ke ce gudunmana femian kawakwa wia kadu di adam sise ko di abu la foliga la se jalima baranin rinko na race ni da ma ka ne da irin sayin caman kuma kenanla ne kenan yi adana ya shi ta la me abo da adamar ninka iya redis ko fajila an ka modiri caman kun be kɛnɛ kan alhamdulilah olu nana ka ko yi ka sheriyatanin ka bonya dɔɔni ba caman kun be kɛnɛ la i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min na iswar dɔnna caman kun bi tuba ani tafisiri dɔnna caman olu sera ka kɛnɛyi sɔrɔ u ye bilasirali ka min kɛ nin bɛlajelen kɛra fɛn fɛn mala k'fɔ n'a tɛmɛna

ko yi ŋɔningɛra ninsɔndiyaba yen ani lawasa baye balimaw ko i tara kuncɛ n'interiview sek adamu ale be gɛrɛ maw la ka ɲiningali kɛ koo caman o sɔrɔlow kɔnɔna la ni dɔnniya caaman fɔli ninsɔnjya a ka taka di duuturu kɛbe ma ninyɔrɔ la Femme na dan France ya ngaki warala le khlasu mo ode ka fo anni son jalemba ayira la ka kafo ni mami mirila ni kalu de mon mon ni dron ka ko fe ka an ko ni maraji bele bele kanin ke konnala an imam muhammad harun sise alim ya le khlasu awar mara ro era tigi ka subhanahu wa taala gar ka ala din ala ka balo ya rabbi nan kelen fay sise nima yɛrɛ k'a fɔ ale xilasiw kɛra fa ye ɔ balemamusokuntigiya o taara ka di ale xilasiw maw ma a denmatigi denmadjala tigiya o fana taara ka di aw ma an k'a lajɛ sa an fana labɛnnen do k'an ka minanw kɔnɔ dɛ ayiwa balemamusofiniw ani ani denbafiniw a y'aw cɛsiri ale xilasiw maw u bi se ka kɛnɛ sɔrɔ cogo min na ale xilasiw maw k'an kɛra fa ye cɛgana caman de bɛ jama la mɛ o bɛɛ lajɛlen kɛra dentigi ye